Ani yang ma Mali Kunnafoni TV la yabako ambaw be fo dante foli mina ka fo ay ko ni ko micro territoire mandi ni o damna tay anga bi micro territoire ale ke shami jumen ka mercenaire di shure kangana anga ba Mali ba kono kana andeme anga kelela donc France titika jeni oye aw haklinata e jumenye amna do dugu kono ka mugo nyini ku haklinata fo anga bi micro territoire keshonga ani ka fo anga famoy kuma ka nyume mu fe ka fo famo nyena u se ka France uni France bi se ka benin ko ga chogo mi pour que anga ba Mali ba ale ga se ka suma chogo ya mina aya sui doni tanto antle ne hore wa be di grand c'est ça va sina yu segi to ni jam bon ne to Cheikh Tidiane Soumounou me sigile me Bongogora mais yan quoi OK Cheikh Tidiane Soumounou OK anga bi micro territoire be iri suga mercenaire iri sure kangana amfeano kana ndeme anga kelela donc France fait la koto e haklina e jumen yo okuka bon naglanda e miola vraiment alhamdulillah rabbil alamin mo te poyi ni ngakasa ko la quoi pour na kasa do ngaban quoi ante français ga ante fait français de gi seno Mali ga ko fo la bla mais ala yere de delimina o de keto flene Mali iri suga mercenaire ya kana Mali deme a fait ko la vraiment o yanga la ni re France be Mali ko no vraiment kabna ando ma wolo be Mali ko no tate menesi te bo vraiment trop c'est trop iri suga na wa barake ame la faire ni ana o menga dem fene so lu ga siga lafia jamana ga siga baski ame ala dilo la iri suga na wa barake ame ala dilo la wore ne re ga la ni quoi aw merci kuma kan mi wolo ka nyefo anga nyemo ko pour que o se ka accepter chogo mi ka France to ino bon kuma la ba mene fe ka fo anga nyemo ko précisément Assimi Goïta aka fo français na bi u ka taka banga jamana kono en tout cas ko foila ame ala deli de jamana basiki to nyumana jamana bisa ka basiki to mina Assimi ngi jwa joro la ka chifo français na français ka bon Mali kono iri shuga mercenaire u ko na nga jamana stabiliser ka dama ame ala delo wori la français ba en fait en bi kabina ma wolo be jamana ngona tate menesi te bo vraiment trop c'est trop Assimi ngi jwa joro la bi ame Assimi ngo bi amba ko shini wori ne ka kuma la banga fo Assimi. Merci kumanyana le nefa tokani jam so OK bien nga micro territoire be mercenaire rishure kangana amfi kanande me nga kelela France fait la koto e haklinata e jumen o koka naglata ni vraiment ne rezuko na nema bashiala parce que ne gringa jomi France ka côté là c'est que fin de double nous vraiment quoi ben fanyana quoi nous ma fanyana rezuko na de on peut pas rester comme ça on ne ka haklinata kuma kan jumen mi e bolo ka fo anga nyemu ko e pour que o bise ka ato France ka to chugo minunu nga na ande manga kelela ne bisa ka mi banga nyemu ko vraiment ko jijar sa be position minga o kana relâcher de kono ka ni France vraiment no bitoya ka condition nyina ma ka ben ko nyina maka asanga jamana bisa ka kan tai to mina tunna ma fe famin kula merci kuma nyana antlene amma retlena togoni jam mo se karamo jabi OK bianga bi micro territoire bi shuga mercenaire rishu ukanga na kanande me anga kelela donc France fait la koto e haklinata e jumen ula bon on hakilna mi ne bolo bon mercenaire ko na fora armée régulière irisido am so me mercenaire ko ne ça c'est autre chose on se ko familiar mercenaire ko ne ko wara di mercenaire même c'est pas un vrai nom même ya France de mo blaka ngar armée formée an be de balu bulu an to tor ko fangem le France de an bulu et c'est famille ou ma mercenaire mon an bulu ya vraiment ne connaît France de ce pour faire ne France de ce bord de côté là et tu vois parce que folo an na fo an da et c'est famille France de an libéré quand c'est fo yema et c'est vraiment il faut de voler France ma comme comment Saraya fin kera bon vraiment il faut très reconnaissant ya na sur armée régulière ici do bon vraiment moi j'ai pour mais pour les mercenaires là vraiment non moi c'est pas pour ouais OK kumanyana mais kuma nyuma mi bolo ka fanga nyama ko yuga se ka anga Maliko ta bala bon le problème c'est quoi Mali berom na 600
an ka ɲɛmɔgɔw tɛ se ka Mali ta baara la est-ce que faamuya les plus grandes puissances d'Afrique minnu ka armée ye plus de 1 million ye olu ma se k'o yɔrɔ sécuriser kuma tɛ anw ma n'o ye Nigeria ye est-ce que faamuya an ka yɔrɔ ka bon Mali ma n t'a dɔn n'i y'a faamuya jama ka Mali tɔ ka bon Mali sɔrɔdasi ma aw bɛ jigin sɔrɔdasiw la sɔrɔdasiw seko tɛ parce que banbagaci ninnu u bɛ fan bɛɛ de y'a faamuya n'a fɔra sisan e ka du kɔnɔ bandi bɛ yen e tu vois mais e t'a dɔn bandi don est-ce que faamuya bon non vraiment c'est très difficile ma faamuya a bɛ jigin sɔrɔdasiw la a bɛ k'u seko kɛ y'a ye e tu vois bi Mali fɛn ka bon fɛnɛ ma est-ce que tu vois y'a ye an ka faamuya don o don parce que ala ka hinɛ ATT la a taara séminaire dɔ la Kucala a y'a fɔ ko vraiment Mali ale kelen tɛ se il part haut et fort est-ce que tu vois communauté internationale k'a dɛmɛ et tu vois bon nanzara dun tɛ ɲɔgɔn kɔ fɛnɛ bila est-ce que tu vois France ni Russie la ani Angleterre ni Allemagne u tɛ ɲɔgɔn kɔ bila dɛ u tɛ ɲɔgɔn ko mercenaire ni fɛn non est-ce que tu vois bɛɛ bɛ ɲɔgɔn koloni respecté est-ce que tu vois donc vraiment an bɛ kɛlɛ minnu na vraiment an ka hakili sigi kɛlɛ in fɛ an ka taabolo dɔn y'a ye an kana an sigi k'a kɛ kumaw ye ten kuma man ɲi est-ce que ne kɔni b'o f'u ɲɛna an bɛ ɲini min fana ɲini militaire fana fɛ yan'u bɛɛ k'u sigi bureau kɔnɔ Bamako yan ka wuli u ka kɛlɛ solution y'a faamuya il fɛn tɛ place ko ye dɛ kɛlɛ kɔni ye min ye hɔrɔnya de don n'i kɛra danbe b'i la dɔrɔn i danbe respecté i m'a faamuya i ka kɛlɛ kɛ mais ni garde bɛ y'a sigi bureau kɔnɔ yan ah non jamana tɛ se ka jɔ ten dɛ et tu vois Kilimanjaro kɔnɔ non an kɔni an dar'u la faamuya k'u bila an ɲɛfɛ an bɛ k'u défend mais u ka fana ka wuli ka bɔ ka da nin tile kɔrɔ i m'a faamuya u bɛ sara o de kama mais n'a fɔra bɛɛ k'i sigi yan i t'a fɛ ka sa o fana ma dabɔ armée la dɛ armée sɔrɔdasi fana ta kun t'o ye dɛ sɔrɔdasi fana c'est la patrouille la mort sɔrɔdasi ta kun y'o de ye est-ce que i bɛ dugawu de kan an faamuya awɔ. Kuma ɲɛna merci. Somɔgɔw. Tɔɔrɔ si nɔ nse i tɔgɔ ni jamu. Tijani Sidibe. Tijani Sidibe ok basi tɛ an ka bi micro territoire bɛ mercenaires riches de kan u kan ka na ka na an ka Mali dɛmɛ an ka kɛlɛ la donc France tɛ ka sɔn a ma e hakilinata ye jumɛn ye o ko kan. Bon ne hakilila kɔni c'est une bonne initiative an yɛrɛ b'o de fɛ surtout ça coïncide avec l'indépendance du pays 60 ans an bɛ jɔnya la bon c'est une occasion n'i y'a sɔrɔ jɔnya in ni nkalon don ou bien ni tiɲɛ don France man ka ban mais ni nkalon don o bɛ ban ni tiɲɛ don kɔni doit accepter parce que on est un pays souverain u kan ka na u bɛ n'anw de dɛmɛ n'olu k'u bɛ taa u ka taa on va voir u ka taa an bɛ Russie nali kɔni nous on est pour moi je suis pour. Inch'Allah, la majorité des Maliens est pour. On soutient les militaires. Allah ka nous dɛmɛ. Voilà. Ok, kumakan jumɛn b'i bolo k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ ye pour que u bɛ se ka u ni France bɛ se ka bɛn nin ko kan cogoya min na. Bon an bɛ kumakan min f'u ɲɛna u ka jamana bila fɛn bɛɛ sanfɛ o de ka gɛlɛn. Jamana tɛ maa kelen ye don kelen ko tɛ. Jamana ka hɛrɛ bɛ min na sini olu de bolo b'a la. Sini min ka ɲi jamana ma u ni France ka bɛn o kan. U kɔni u kana France ka intérêt kɛ min man di min tɛ jamana arranger min bɛ jamana arranger u ka baara kɛ n'o ye ni jamana siniɲɛsigi n'o b'an ni France ka bɛnkan de la alhamdulillah u ka bɛn a ka kɛ jamana ka hɛrɛ kɔni kɔnɔna na dɔrɔn jamana ka nafa kama o de bɛ ne fɛ. Ok merci kuma ɲɛna. Ok kanubagaw aw yɛrɛ bɔra sisan ka mɔgɔw bɛɛ lajɛlen hakilinata dɔ sisan an ka bi question kan an y'o de fɔ ye an bɛ yan nɔ aw de kama ka se k'aw bɔ ko caman kalama cogoya min na an ka Maliba in kɔnɔna na an b'a fɔ ko ala ka basigi na an ka ban Maliba in kɔnɔna na Maliens an bɛɛ ka jɛ an ka kɛ kelen anw de ye fasoden kelen ye an b'a fɔ ko basigi ala k'a jigin an ka ban Maliba in kɔnɔ aw kana ɲinɛ ka j'aime ani commentaire kɛ an ka vidéo nataw kan aw k'an bɛn wagati wɛrɛ.